wulikajɔ ni cɛsiriw kɔni kɛra ka bingani waleya ta ka ɲɛsin awayikadɔ nin yɔrɔ kofɔlen ma o de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ awayikadɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ binganikɛlaw kɔni sera nin yɔrɔ in ma a ko a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara a gɛlɛyara sabu min ye awayikadɔ binganikɛlaw n'u kun y'a dɔn u t'a fila ni cɛtigɛ a ko karidon kalo tile 8 n'o ye décembre kalo ye min ye awayikadɔ situation n'o ye taabolo yɛrɛ ye o b'a kɛra alhamdulilayi kiparana an bɛ se k'a fɔ a ko ka fisa kosɛbɛ sabu sibiridon min ye bamacɔleya tigilamɔgɔw ye olu de tɛmɛna yen u tɛmɛna yɔrɔ min o bɛ anw ka brigade de gendarmerie o b'o de kofɔ kunnafoni minnu yera kɛnɛ in kɔnɔna na a ko min ye heure 3 bɔɲɔgɔn u y'o de kɛ dugu in na u ni awayikadɔ anw ka cɛdenw bɛ ɲɔgɔn na n'u ye kunkan bɔ yan fɛ n'olu y'u ka tɛrɛdɛ bɔ anw ka cɛdenw b'an ka dundun in an ka cɛdenw b'o bɔ Boubacar o de siratigɛ la a ko i k'a dɔn k'a fɔ min ye bamacɔleya tigilamɔgɔw an y'u bɛɛ lajɛlen kɛ c'est fini a ko renfort kɔni bɔra fan bɛɛ fɛ ni ka na k'a daminɛ Tomiɲa ka se Sama min ye awayikadɔ renfort bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ a k'e ka na ka awayikadɔ bamacɔleya tigilamɔgɔ ninnu k'u bɔgɔ fiyɛ fɛgɛya kosɛbɛ a ko tɛmɛna ka bɔ yen min ye Segu ye awayikadɔ awa maaw bɔra Segu fana u kun da nin yɔrɔ kofɔlen in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛden minnu kun bɛ awayikadɔ o janjo la Boubacar a bɛ garde nationale a b'o tigilamɔgɔw kofɔ a bɛ gendarmerie a b'o tigilamɔgɔw kofɔ a bɛ police nationale kofɔ ani armée de terre nin bɛɛ n'u ka minɛnw awayikadɔ farala ɲɔgɔn kan Boubacar k'u kun da nin yɔrɔ kofɔlen in kan n y'o de f'i ye Boubacar awayikadɔ n'i y'an ka cɛdenw tatɔ ye Boubacar tiɲɛ don awayikadɔ saya bɛɛ tiɲɛ don awayikadɔ min ye awa gɛlɛya bɛɛ n'i y'u labɛn cogo ye k'u tacogo ye Boubacar farigansi bi cɛ n'o y'a sɔrɔ maliyɛndenya awayikadɔ a joli t'i fari la Fatirikaba ko a ko groupe armé maa minnu filɛ nin n'o ye bamacɔleya tigilamɔgɔw ye olu y'a dɔn sa k'a fɔ ko in a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara u y'a dɔn bala ka wuli ka teli anw fɛ bi ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan Boubacar kɔni ye ala minɛ awayikadɔ ka muguci dabila moto ni mobili minnu b'u bolo Boubacar k'a kɛ kɔsegin ye k'olu bɛ bolibiri biribiri dabɔ bolibiri dabɔlen u taara ka taa k'u ka minɛn dɔw to ani awayikadɔ an ka cɛden minnu bɛ yen minnu y'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ Boubacar olu ye maa minnu bɔrɔntu la u taara ka taa ko to o su dɔw fana to yen manasa waati min an ka cɛdenw donna Boubacar an ye fan bɛɛ lajɛlen minɛ fɛn o fɛn min bɛ yen ni a bɛ se ka comi Boubacar u comina minnu bɛ se ka kɛ c'est fini Boubacar olu kɛr'u ye ko maa minnu bɛ yen n'olu sera ka boli u y'u kunda yɔrɔ kan yɔrɔ min bɛ Kuri awayikadɔ n'a bɛ région de Kucala u ko fɔ u y'u kunda o de kan min ni Burkina bɛ dancɛ Boubacar a k'u tatɔ sa kun tɛ min galama o de ye k'a fɔ awayikadɔ anw fɛɛrɛ wɛrɛ b'an kɔnɔ anw tɛ nin si ye o kumana sa Boubacar u tatɔ u lafiyalen k'olu bɛ taa sa u hakili la k'olu ye tiɲɛni kɛ sataw sara o kuma k'olu b'u yɛrɛ ɲini u bɛ bali ka bɔ min galama Boubacar an y'u bɛɛ lajɛlen kɛ awayikadɔ sira kelen fana fɛ an y'u bɛɛ kɛ c'est fini Boubacar an ka cɛdenw siga foyi t'a la bila min bɛ ni awayikadɔ o dira yɛrɛla k'a fɔ sa min ye awayikadɔ anw ka cɛden minnu filɛ nin ye dɔw kɔni bɔnɛna u ni na dɔw y'a jira ko maa 3 ani i k'a dɔn jogitaw fana u ti tɛmɛ maa 7 kan nka min ye bɔncɔleya tigilamɔgɔw ye jateminɛw kɔnɔna na maa 27 bɔɲɔgɔn Boubacar an y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ c'est fini ye min ye awayikadɔ an ka cɛden minnu yɛrɛ ntanyara Boubacar olu ka pan mobili o de taara yɛlɛ awayikadɔ pɛrɛnbara dɔ kan o pɛrɛnbara in o de pɛrɛnna n'u ye Boubacar o de kɛra u sata ye Fatirikaba ko nin waati laban ninnu kɔnɔna na Tomiɲa mara awayikadɔ binganiwaleya tigilamɔgɔw awayikadɔ bɛ wuli ka jɔ sugu bɛɛ la septembre kalo tile 29 ani octobre kalo tile 9 Boubacar awayikadɔ anw ka cɛdenw awayikadɔ attaque bɛ ka ta ka ɲɛsin u ma nin yɔrɔ kofɔlen ma jango tɛ attaque min bɛ kofɔ min ye EEI ye n'o bɛ awayikadɔ pɛrɛnbara kofɔ min bɛ don dugu jukɔrɔ a ko awayikadɔ nin ko in kɔni ye fɛn ye fɛn min ni an kan ka hakili to a la sabula min ye awayikadɔ w'an mara la Boubacar nin ko kelen awayikadɔ a kɛra o yɔrɔ in na Wena ani Ganga awayikadɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye awayikadɔ nin fana kɛra o cogo in de la a ko kumana waati dɔ kuma sera an k'a yira limanaw la juillet août septembre ani octobre ninnu ye kalo kɛrɛnkɛrɛnnenw ye minnu awayikadɔ kabi o waati yɔrɔ kofɔlen in na lakanabaliya a ɲɔɲɛnen don kosɛbɛ san mara la sabu awayikadɔ binganiwaleya tigilamɔgɔw ka munumunu salo a barika ka bon nin yɔrɔ in na kosɛbɛ nka u ye min kɔrɔbɔ nin ye awayikadɔ sibiri don Boubacar n'u y'a fila ni cɛtigɛ o kumana sa min ye terroriste ko a bi ban pewu anw ka jamana in kɔnɔna na sabu awayikadɔ aw bɛna cogo min aw bɛɛ bi ban o cogo kelen na maa si tɛ segin ni min ma ban Boubacar o laban bɛ kɛ fatɔ yalima o b'a yɛrɛ di yalima an bɛ t'o nanama sumalen an bɛ t'o minɛ kɛnparanna Boubacar k'a dɔn kɛnparanna terroriste u bi cɛ 300 bɔ u kun kɛlen bɛ ka dabali jugu tigɛ k'u bi taa bi an ka l'armée kan marifa b'u bolo i k'a dɔn ayiwa a ka bon hakili ma 6h40 du matin Bamanju wulila u n'u ka marifa jugu n'u ka dabali Boubacar dɔw bɛ moto la dɔw bɛ ayiwa katakatani na dɔw b'u sen la Boubacar nin jamakulu ni gɔngɔ wulilen u nɔfɛ u kɔni ɲɛna sa u bɛna taa
taa sɔni yɛrɛ de kɛ sa ka taa bi an ka sɔrɔdasi kulu kan ja yangadi ye Bɔkasiriki ja sɔrɔdasiw labɛnnen bɛ olu ye kunnafoni sɔrɔ olu ɲɛ b'u la a bɛ waati jan bɔ dabali min b'u kɔnɔ sɔrɔdasiw b'o kalama a bɛ waati jan bɔ gendarmerie u kun b'a fɛ ka t'o da kolon di k'o filenkolon di nin bamanji jɛrɛjɛkulu n'i y'u dalen ɲɔgɔn da fɛ u muɲumayɛlɛ u falen dɔrɔgu ni i k'a dɔn kisɛjuguw la Bɔkasiriki k'a dɔn o yɔrɔnin bɛɛ u suru ɲani chef d'état major général ka kɔrɔfɔla Bɔkasiriki k'a dɔn Mali armée dabali min b'u bolo bi fɛɛrɛ min b'u bolo Bɔkasiriki ka fanga bonyana fo k'a fɔ k'a to ten ni u ye ninnu natɔ lajɛ dibi munugu malaka la n'u ko law e ko maa sɔrɔ olu la min sera ka mugu kelen di de ye Bɔkasiriki maa min kɔni n'o fara Bamanji la kɛnɛ kan a ka ca cɛ 100 su ye Bɔkasiriki kabini sɔgɔmada joona fo ka taa fɔ su kora u bara ka mandefin su do cogo min ayiwa kambaranakaw u bara ka su do ten Bɔkasiriki ka sababu kɛ Bamanji min sara maa t'a da dɔn Bɔkasiriki sɛbɛnnikɛla ko a ko nin Bamanjɛ wale a bɛ ban Bɔkasiriki k'a dɔn kana segin o kɔni na sɔrɔdasiw kale k'a don Bɔkasiriki sabula u delila ka nin ɲɔgɔnna dɔ fana kɛ siraba min n'u k'a ma RN6 Seware ni Sanjɛ Bɔkasiriki k'a dɔn u ye dabalijugu tigɛ a bi cɛ 100 bɔ Bamanji la Bɔkasiriki u bɛ motow la ka yagara ani tɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ u kun da b'u bɛlɛn k'u da dibi la Bɔkasiriki u ɲɛna ko i k'a dɔn sen kɔnɔ an bɛ nin kuru in bɛɛ ban n'u kɔni n'u bɔra n'u ko law Bɔkasiriki yangadi y'i ɲɛ o yɔrɔ bɛɛ Bɔkasiriki k'a dɔn sɔrɔdasiw ye cɛ 100 in e ko maa tora la de Bɔkasiriki k'a dɔn ko bɛɛ ni kɛnɛ karaba a ko kungokoloba dɔ bɛ yen tɔni min tora olu y'u girinsa ka u kun da kungokolo in kan kungokolo in tɔgɔ de ko Fangaso kungokolo Bɔkasiriki k'a dɔn u y'u nɔbɔ tɔni min tora k'olu sɛkili tɔtɔ n'u kura min na u bɛ sin k'o sɛkili tɔtɔ ten Bɔkasiriki an bɛ donni minɛ ko bi sɛbɛnnikɛla ko maa si t'a fɔ kojugu dabila kojugu ye maa karamɔgɔ ye Bɔkasiriki waati dɔ sera jamana an kan ka kuma Bɔkasiriki k'a dɔn nin Bamanji kɛwale a dɔnnen don min kɔni y' an ka dugu n'an ka du kɔnɔna ye an b'a dɔn an bɛɛ b'a dɔn min ni min b'a la an bɛɛ b'a dɔn walahi an b'a dɔn Bamanju se ka wuli moto la k'a fɔ k'u bɛna bi nin dugu in kan dugu tɛmɛ k'a sɔrɔ dɔ t'a kalama dɔ de bɛ kunnafoni di sɔrɔdasiw ka kan ka tɛmɛ nin yɔrɔ la walima sɔrɔdasikuru bɔra kan kɔnɔ u bɛna taa ci la nin yɔrɔ la dɔ de b'o kunnafoni di Bɔkasiriki wari bɛ taa di minnu ma a ye kɛ Bamanji ye Bɔkasiriki k'a dɔn u ka dugu bɛ ci kabila bi ban maa caman kɔni bɛ bɔ n'i den na kana siga wa kunfɔ yɔrɔ tɛ yen u ka dugu banna pep kamalen bɛ k'a daminɛ san 15 fo san 20 san 30 Bɔkasiriki du minnu jira bi a tɛ fɔ ka s'a dan na ni musokɔrɔbaw ni cɛkɔrɔbaw y'u sigi u yɛrɛ ɲɛ b'u denw na u bara k'u don kɛlɛ la k'u nɛgɛn Bɔkasiriki u ma kuma u ma kangara da denw na u m'u danga walahi Bɔkasiriki u ka don siya bi tunu o siga kɔni o siga bɔ i la pewu i kɛra maraka ye o i kɛra bamanan ye o i kɛra fila yɛrɛ ye o n'i b'a la i ka duguden n'i ma wuli ka jɔ kɛ ne ba cɛkɔrɔba n'a ma kuma 2 miliyɔn 1 min n'u n'a bɛ segin ka na a bɛ dun ka ban olu su kan min ye forces armées maliennes ye u ye wuli ka jɔ min kɛ jɔn ko Ala a kɛra sanayɛlɛ sɔrɔli ye bawo n'i y'a ta k'a lajɛ hali n'a sɔrɔla sɔrɔdasiw ka kunnafoni diso n'o ye DIRPA ye o ma kuma ko in kan min ye fasirikɛla ye n'o ye Mahamani Toure ye a ko k'u ye dagarantilenw ɲini ka kɛnɛ in kɔnɔna na olu kɔni y'a jira k'a fɔ ni armée malienne n'o ye forces armées maliennes ye n'a tora nin bolo in kan terroriste ko kuma e ko 2025 an n'a man tulo la wa bawo duguma kelen in daminɛlen kɔfɛ min ye sanfɛ kɛlɛ kɛbaa ye o mansi kurakura min n'o b'an bolo sisan n'o ye drone Akensi ye den kelen tasuba jɔn ko Ala min ye den kelen tasuba ye drone Akensi ale kɔni wulila ni k'i yanga sana pop a yangalen kɔ maa fɛn fɛn kɔni n'o yela a bolo e ko a m'olu bɛɛ lajɛlen bila ka taa lahara wa min ye forces armées maliennes ye maa bɛ se k'a fɔ jɔn ko Ala Daesh o i jenimu i jesimu o fɛn fɛn kɔni bɛ yen k'e groupe terroriste ye hali minnu y'a daminɛ n'u tilala ka tɔw falen n'o ye MNLA n'a ɲɔgɔnw ye nin bɛɛ lajɛlen b'a la k'i yɛrɛ ɲini sisan o ma foyi a ma ban olu ma foyi y'a la u m'a faamu de min ye fasirikɛla ye n'o ye Mahamani Toure ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin janjo jala forces armées maliennes na min ye wulikajɔw ye o sanga n'a ka waati n'u kɔni wulila k'u jɔ u bɛ kunnafoni sama ni ka di jamanadenw ma bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ